latigɛ ko baara olu bɛna na to sen na ka kɛ ni halisa min ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na ye sa an b'a yira o la sa k'a fɔ min ye baara belebeleba minnu bolodalen don ko kalanko ta nasira fɛ BAN ni BAD olu kɔni caman bɔra jamana kalanso caman kɔnɔna na o sɔrɔdasi kamalenw ni musow sa olu bɛna fara wolomasiri tabaw ka don nataw la caman o y'u ka jɔnjɔnw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la APDP ale bɛ tile 10 baara min kɛ n'o ye a ka san kɔnɔ baara bolodalen belebelebaw ye o daminɛna ntɛnɛn tɛmɛnen min ye sɛbɛn 500 o de b'u bolo kan ka hakili jagabɔ kɛ mun na san wɛrɛ baaraw ɲinan san baaraw kan ka kɛ cogo min fɛɛrɛ minnu tigɛlen don ɲangini kan ka ta ka ɲɛsin maa minnu ma sa u bɛna u da don olu bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka taji di an ka jamana kɔnɔ wolomasiri tabaw b'o o baara la su ani tile kunungo fana min ye taji kura wɛrɛ donna an ka jamana kɔnɔ n'o ye nin kalo in tile 7 ye DNCC maaw olu fana wulikajɔ kɛ ani polisiw ni gendarmew ka taa fara min ye douanelakaw kan o tajiw bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka marabolo olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani Bamakɔ station na tajiko la hali bi kulukorokaw y'a yira sa k'a fɔ ko sɔnɔgɔya bɛ ka na dɔɔni dɔɔni taji kun tɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ la bi nin waati in na a bɛ ka sɔrɔ olu kɛnɛw kɔnɔna na Bamakɔ ta bɛ ka feere cogo min na min ye 145 ye ni o ye gasoil sɔngɔ ye o bɛ ka sɔrɔ kelen fana na kulukorokaw fɛ min ye 150 sa o kɔni o ye essence ye o bɛ ka kɛ kucalakaw fana fɛ taji ko a bɛ ka ye butelinin kɔnɔ feereli la dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ o sɔngɔ ka gɛlɛn nin waati in na o de kɔni ka fisa kosɛbɛ kalo 4 ka kɔn bi ɲɛ kucala kɔnɔna na taji yɛrɛ kun tɛ ye ɲɛna kuma tɛ ko butelitigiw ka se k'a feere Bankasi sifin wulilen don k'u jɔ taji ko ale bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min u ka préfet ale ni olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ ka taji feere n tɛ san sɔngɔw kana se ka d'a kan u y'o baro sugu kɛ février kalo ale tile 4 ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ ye n'an y'o dugu n'o bɛ Masina marabolo la kolongokaw fɛ yen bin taara kɛ maaw kan ye maa 7 o de fatura min ye maa caman olu joginna o waleya in senfɛ o kɔfɛ fana min ye bamajuwalew ye kɛbaw ye o yɔrɔ kelen fana na sa u y'a yira sa ko kalanso kɔni ka datugu ekɔli karamɔgɔw ye ɲinini k'u fɛ sa k'olu ka kalanso bɛɛ lajɛlen datugu wolomasiri tabaw kɔni bɛ wulikajɔ la a yɔrɔ la yaasa basigi ni lafiya bɛna cogo min na o waati kelen kɔnɔna na lulunikaw fɛ yen jɛkulu marifatigi lakodɔnnibali dɔw olu kun wulila k'u b'u kunda dugunicinin dɔ kan min ye armée ale ye ta tugu olu la k'olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ yaasa ka se ka dugudenw olu lakana Croix Rouge guwa 170 ale bɛ ka dɛmɛ ta ka d'o ma lulunikaw fɛ yen maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila bi sefa wari ale 5000 o taara ka di u ma dɔgɔkun tɛmɛnen u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye cogo min na nin waati in na kokajɛ barikadenw bɛ senna kayikaw fɛ yen n'o o ɲɛmaya baara bɛɛ lajɛlen ŋaniya sigilen don polisi ale directeur régional yɛrɛ ɲɛmaa fɛ n'o ye Tapa Uri Dɛma Jalo ye k'u bolo dara maa ka sa maa min si bɛ san 71 na dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o yɛrɛ ye maa min don sa ale kɔni na jotigi don jotigi ani maa min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fana ye san 83 ye u bɛɛ lajɛlen dɔrɔgu ale ni kiribikiribifɛnw kɔni ye caman yera u bolo a fɔ ma chambre indien ani comprimé olu caman fana yera u bolo min ye waleya ɲɛ sa k'u kɔni b'a kɛ a mɛnna sodennin dɔ o de kɔnɔna na min ye maa 13 o minɛna ka fara olu yɛrɛ fana kan yaasa ka se ka dɔ bɔ baarakɛbaliya la minisiri min bɛ baara ni baaradege kunna ale ka hakili jagabɔ baaraw kɛ ka baro sugu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔna na maa bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min o waati kelen na sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ juru dilan kɛ bankasikaw fɛ olu kɔni y'a yira sa ko juru kɔni tɛ ka sa nin waati in na pɔnpe kɔlɔn o bɛ ka sanga sɔrɔ cogo min o kɛlen ka baara gɛlɛya olu bolo kosɛbɛ kolon dilannaw ni kolon dilannaw fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu fana ka baara gɛlɛyalen don bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankasi marabolo kɔnɔna na sabula mun y'o gɛlɛya u tɛ se ka taa kungo kɔnɔna na tuguni basigibaliya o y'o fura ye o y'o nɔ ye yaasa ka se ka taa yiriw kɔni tigɛ sa ka n'o kɛ kolon ye nin waati in dun maa caman mago b'u la sabula denmisɛnw ka kɔɲɔw selen don kolon ni kolonkala ale bɛ don furu min na o kɔnɔna na o y'a to sa olu kɔni y'a ɲini sa fɛɛrɛ ka sigi sen na yaasa baara ninnu basigi bɛ se ka na cogo min na gundamukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dwecire maa 5 ɲɔgɔnna olu kɔni tora ji la min ye maa 3 ye olu tununna wulikajɔ in sɔrɔla min fɛn sa o ye k'a fɔ ko min ye dugudenw kɔni kun taatɔ don duwajɔ dɔ de la minɛnw olu ni mɔbili de taara da ji la ta ye n'o ye katikati ye katikati 2 a n'a kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen y'u da ji la baki ale kɔni kɔnɔminɛnw ale sira fanfɛla de kun don u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ba bolo min yɛrɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔnikɛla minnu bɛ olu ye wulikajɔ kɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka maa minnu tununna k'olu ye muso dɔ a n'a den ncinin a yirala sa k'a fɔ k'olu bɛ maa tununenw olu la kunnafonidila Yusufu Sisogo ni ale ye kunnafonidi gafe min tɔgɔ ye alternance o ɲɛmaa ye
kiiri tigilamaw ni cybercriminalité olu y'ale minɛ k'ale bila kaso la sabula ko a ye waleya ta ka ɲɛsi jamanakuntigi dɔ ma n'o ye an dafɛ jamanakuntigi dɔ ye jamana yɛrɛ fana ye dangari o la wa k'a ye kibaruya fana di kibaruya minnu n'olu bɛnnen tɛ sababa ma waleya in sa ko a ka kiiri kɔni bɛna kɛ marisi kalo tile 9 sɛbɛn in ale bɔra ASEP n'o ye gafetigiw olu ka tɔn ye u y'a yira sago Isufu kɔni tun ye laseli kɛ février kalo tile 2 gafe n'o ye alternance ye ale kɔnɔna na ntɛnɛnjan ale tɛmɛnen musaka ko ta na sira fɛ minisiri min bɛ yen ni ale bɛ sɔrɔ ko kunna sa ɲinan san kɔnɔna na Mali b'a fɛ ka musaka minnu sɔrɔ miliyari 1,000 ani a kunkanfɛn ka se ka o di maaw ka se ka o di juruko ta na sira fɛ ale ni Mali ka juru nana ta cogo minnu na o bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra BCEAO ale ni trésor ɲɛmaaw olu fɛ minisiri Aliseni Sanu ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan Kulukorokaw fɛ yen mairelakaw y'a yira sa k'a fɔ ko wolosɛbɛn dilanni min ye furu sɛbɛnw dilanni ale ni certificat de résidence ni papier minnu bɛ yen n'olu bɛ dilan mairie kɔnɔna na ko san ko olu sera ka miliyɔn 10 n'a kunkanfɛn sɔrɔ o baaraw la kibaruya in bɔra gafe kɔnɔ gafe min n'o bɛ kimɛli kɛ ka kɛ n'u ka san baarakɛlaw ye min ye Kulukoro mairie ale kɔnɔna na baaraw k'olu kɛcogo ɲɛna halisa wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na fala ye an b'a yira sa k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ fédération kafu ni FIFA ye bataki ci ka na ko secrétaire général k'ale ka tɛmɛ ni baaraw ye FIFA ka wari min na an fɛ yan ani kafu ka wari min na k'a ko a bɛ se k'o maga o la wa a ka fɛɛrɛ fana sigi sen kan baaraw bɛna kɛ cogo min na Mali kɔnɔna farikolo ɲɛnajɛ la a k'o sɛbɛn dilan k'o ci u ma kalata a k'o fana labɛn yaasa cɛbɔw bɛ se cogo min na k'u kan fɔ kalata ko a k'o kɛ yaasa min ye fédération bureau kura ye o bɛ se ka sigi cogo min na bureau kɔrɔw ka to sen na sɛbɛn minnu kun dilanna novembre kalo tile 15 san 2025 k'olu sɛbɛn ko baara na kɛ n'olu ye hali n'o y'a sɔrɔ o ti maa dɔw olu fɛla ye bingali dɔ o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi sira la Kayi ale ni Diboli ni ɲɔgɔn cɛ fala ye min ye Kayi gouverneur ye ale wulila ka taa nɔgɔya da kɛ chauffeur ye maa minnu fatura o kɛnɛ ka chauffeur kɔni diminen don nin waati na kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka foro ko fo k'u ka janaja kɛ laɲini ye min ye sa u ni jamana ɲɛmaaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na baara ale ka se ka kɛ o la sa général de brigade Musa Sumare maa minnu kɔni joginna n'olu taara ka na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na u taar'u ɲɛda olu ka bonyamasigi kɛ u ye gouvernement ale ni jamana tɔgɔ la k'u fo k'u waleɲuman dɔn armée n'o ye AES armée ye ale dangari bamaciwale kɛba belebeleba dɔ la Menakakaw fɛ yen min ye Daesh ye ale ka maa mafalen ka taa o sɔrɔ fɔ a dagayɔrɔ la a n'a nɔfɛmaw k'olu kɔni filɛkolon ci k'o dakolon ci Kidal gouverneur ye halisa ale bɛ munumunu salo la dugutigi min bɛ yen n'a fɔ ma Tasik kilomɛtiri 50 de b'a ni Kidal dugu kɔnɔna cɛ Elhaji Gamu ale wulila ka se maa minnu bɛ yen sa ka se ka taa donbolokɛ u ye baloko ta nasira la a n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen u fɔra k'u tanu nin ko in hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw ni douanelakaw ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na min ye douane directeur kura ye fala ye inspecteur général de douane Sɛgɛ Amala Jalo ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa baro kɛlɛtigi ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye état major kɔnɔna na février kalo in tile 4 hakili jagabɔw ka se ka kɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ɲɔgɔn fɛ nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na chinoislakaw olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o y'u ka ɲinan san ale sigilen don hukumu min kɔnɔna na o ɲɛnajɛ kɛra Bamakɔ yan seko ni dɔnko minisiri ka taa fara an ka jamana ni jamanaw cɛ sinayɛlɛma minisiri kan Li Ɲang n'o ye chinois yɛrɛ ka lasigiden ye ale bɛɛ lajɛlen wele ɲinan ta ko so tasumama k'u ka ɲinan san a baara min na k'o la baara ninnu kɛra ntɛnɛn février kalo tile fara kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaba caman welela ka na ko in kɛnɛ kan Mali ni Amérique ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na fala ye Américains y'u ka maa mafalen dɔ bila ka na min ɲɛsinnen don farafinna ka ko ma n'o ye Nick Checker ye kuma in kɔni ani Abdoulaye Diop ye laseliw kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛ kura min bɛ États-Unis bolo ani baara kɛcogo tuma min b'u bolo u ye u da don o la nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na fala ye février kalo tile 2 o kɛra Alpha Umaru Konare ale ka san 80 sɔrɔli ye min ye dugukolo Konare denkɛ ale ni Bintili Jalo denkɛ ye fala ye olu y'a yirala sa k'a fɔ ko ale de kɔni ye jamanakuntigiya kan ka jamana kɔnɔ san 10 dafalen fanga daraki ma se ka maa min wuli ka bɔ yen i b'a dɔn u b'a wele cogo min na ko Jogo Maradona politique Jogo Maradona Alpha bɛ wele ten nka fala ye Eco n'o ye les Echos gafe min bɛ yen n'o ye Alpha yɛrɛ ka gafe ye Adamba Konare ye kumana Alpha Umaru Konare dɔ k'a kɔnɔna fala ye an b'a ɲini maaw fɛ k'a ɲini k'o kalan Alpha yɛrɛ jɔnni ye min tɛ politique Alpha ye min tɛ président Alpha ye min tɛ jamana mɔgɔw bɛ min Alpha min dɔn Adamba ye ko fɔ fala ye tiɲɛ yɛrɛ la
aramba ye sɛbɛnni kɛ n'ala sɔnna ma n'u ye yamaruya di komi gafe min don u y'a dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ye yamaruya di kan ka don a la k'a ɲɛfɔ an n'a ta tiɲɛ yɛrɛ la n'i b'a fɛ ka alifa dɔn k'a dɔn kari yɛrɛ o gafe ɲini k'o kalan e ko hors série spécial a bɔra alifa umaru konare ale ka kobaw olu de bɛ a kɔnɔna na tasibila caman kɛlen mɛtiri bubakari karamɔgɔ kulubali ale taw b'a la ka taa se musafa diko ma cɛgun bube mayiga bubakari sangare n'ale yɛrɛ ye 26 mars kunnafonidila ye olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u ka laseliw k'a kɔnɔ solomani bugu ale polisiso y'i boloda bingalikɛla 7 kan maa minnu sa n'olu kɔni tun bɛ ka jɛ sa ka mɔgɔw ka bololafɛnw minɛ u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u bɛɛ lajɛlen minɛlen kɔfɛ sa komisɛri ale kɔni y'a yira sa ko ka u bila ka taga min ye kiiri tigilamaw olu ka bolo kan wolomasiri tama ka gun ka ɲɛfɔli kɛra sɔrɔsiw ye minnu bɛ daga sabanan kɔnɔna na dɔrɔgu ale ni kiribifɛnw bɛ se ka kisi o ma cogo min na denmisɛnnin jɛkulu min bɛ sa n'o tɔgɔ ye ko basigitɔ maaw olu de y'o jɛrɛ sigi sen kan ka ɲɛfɔli kɛ wolomasiri tabaw ye conseil économique social environnemental ale ka baabu dayɛlɛla ɲinan san kɔnɔna ntɛnɛn tɛmɛnen baaraw olu bɛ tali kɛ seko ni dɔnko ani kalanko baaraw ale sigilen n'o kan sa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye jamana ka siniɲɛsigi la malikura sigili la baaraw bɛ senna tile 15 u kan ka o de kɛ baara in na dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen ni jamanakuntigi ko k'u yɛlɛma k'u kɛ dɔgɔtɔrɔsobaw ye fala ye an ka bamakɔ sigidaw kɔnɔna na min ye minisiri asa bajalo ye colonel major ale ni minisiri alihamudu agi iliyan olu taara u ɲɛda o baaraw kan k'a lajɛ baara bɛ ka taa sira minnu fɛ ani hakilinaba minnu bɛ yen jamanakuntigi samɛ hukumu kɔnɔna na sa calatigɛ jɛkulu minnu b'an fɛ yan ale ni faso ka baarakɛda jɛkulu belebelebaw n'olu ye institution ye a y'olu ka samɛ o baara kɛ nin kalo in tile 4 kuluba faama sigiyɔrɔ la gouvernement fana o fana ka samɛ kɛra o de senfɛ sa jamanakuntigi y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan san ko bɛna bila hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko ale ni kalan gouvernement maaw ka ɲini fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka dɔ fara cɛsiri kan hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye jamanakuntigi ye wolomasiri tabaw fana ka samɛ fala ye o fana kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la se wuli ka jɔ baara ni minɛn minnu sera ka sɔrɔ ani cɛsiri min bɛ sen na ko ka dɔ fara o kan yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min basigi ni lafiya bɛ na cogo min na jamana segira ka taa dugu minnu kɔnɔ dɔ ka fara a se a n'a ka wuli ka jɔ kan kankuraw jɔli général division Umaru Baru Jara a y'a da don nin bɛɛ lajɛlen na Asimi y'a yir'u fɛ sa ka dɔ fara cɛsiri kan dugudenw ka hamirinabaw u k'olu ta k'olu lawaleya maaw bɛ se ka lafiya cogo min na halisa kuluba faama sigiyɔrɔ la fala ye jɔnjɔn o dira maa 33 ma jamanakuntigi yɛrɛ fɛ a la belebeleba o ye grand croix commandeur de l'ordre national ye o dira min ye procureur min bɛ cour suprême kɔnɔna na n'o ye Mamudu Timo ye minisiri 3 olu fana ye jɔnjɔn in sɔrɔ ka taa se surasilakaw ni finitigilakaw ma an terikɛ n'o ye Tumutu gouverneur ye Bakun Kante ale fana ye jɔnjɔn in dɔ sɔrɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen a kɛra kulubakaw olu fɛ min ye général de brigade Amadu Sagafuru Gueye n'ale ye chancelier ye ale de ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ani jamanakuntigi ka jɔnjɔn don bɛɛ lajɛlen kan na fo ka taa ko bɛɛ lajɛlen fori ka taa ban pewu armée de l'air ka san 50 ɲɛnajɛ o fana kɛra nin dɔgɔkun in na san 50 sɔrɔlen sa u y'a yira sa k'a fɔ baara min b'u bolo bi o ye u kalikan ye min ye kuma bɛɛ ka taa sanfɛ kuma bɛɛ ka fanga sɔrɔ hukumu kɔnɔna na sa min ye don in ye ale denfa kɛra karamɔgɔ ɲaare sɔrɔsi kɔrɔ don colonel ale bɛ sɛgɛn na fiɲɛbɔ la o la sa min ye bamakɔ dubaw ye olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka taa kɛnɛ kan k'u bolo fara ɲɔgɔn kan sefa wari miliyɔn 1 k'o di armée de l'air maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu joginnen don k'o kɛ ka olu dɛmɛ u ka furakɛli ko ta nasira fɛ armée de l'air yɛrɛ baaraba minnu kɛ fɛɛrɛba minnu sigilen don sen kan u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na aw ka kulukoro sira fala ye k'a baaraw daminɛna nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ko zeyi k'u bɛna na so ci kɛ dɛ Covec Mali ani EGK ko baara in bɛ olu de bolo min ye Bamakɔ gouverneur ye sa farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ ale ka jɔnjɔn o dasira nɛgɛsobolilaw fɛ min ye nɛgɛsobolilaw minnu bɔra Sikaso sa mɔgɔ 73 olu kɔni nana ka na jɔnjɔn in jasi jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko club de ɲɛna olu de kɔni ye kupu in ta ka taa n'a ye taekwondo ko ta nasira fɛ fala ye Aminata Maku Traoré n'an b'a wele ko Madame Si ale de kɔni taara sa ka kɛ min ye taekwondo fédération o ɲɛmaa ye san 4 baara o kalifalen don a la an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ a bolo nin ye dɔgɔkun na kunnafoni belebelebaw ye an sera ka min da o tulo kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'ala sɔnna ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan i Keyita a k'an bɛn ni ala sɔnna ma sini ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye
Lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ